Mbalimao Anyokuma, très urgent et très bonne nouvelle. Aujourd'hui, c'est mardi 28 mars 2023. Chers parents maliens burkinabés, l'ère de la victoire vient de sonner. La plus grande opération militaire vient de commencer au Mali et au Burkina Faso. Le Niger aussi essaye de s'approcher, mais ça va aller. Maliens, Mali ni Burkina di tege di ɲɔgɔn ma bi. Poutine ko Assimi Ibrahim Traoré ma k'u bɛ se ka wuli ka baara daminɛ sisan. Des bateaux russes sont au port de Conakry, là où je vous parle. Ils sont ka bateau mun bɛ Conakry bi a tɛ compter ka ban. Conteneurs falen don, marifaw, avion. Burkina bɔra ka avion de 10 duuru de sɔrɔ sisan hala ma mɛn. Drone b'u la, avion de chasse b'u la, Mali ta kɛ ni conteneur t'o ban. Plus de 500 conteneurs viennent d'arriver au Mali. La plus grande offensive pour la récupération des localités qui échappent au contrôle de l'État. Les désarmés. Là où je vous parle, certains chefs militaires burkinabés sont au Mali et d'autres chefs militaires maliens sont au Burkina Faso. Mali ni Burkina keleme qui tege de dignoma. Mali dugu bébé récupéré, awa Burkina dugu bébé récupéré. Awa terroristes buntenime kada terroristes kambi. Ils n'ont même pas le temps de porter même les chaussures. Les terroristes ont abandonné les motos. Je vais vous montrer toutes les images. On dit bravo au maréchal Assimi, bravo au général Ibrahim Traoré. Vraiment, l'ère de la victoire vient de sonner. Assimi est calé. Oh wallahi, c'est fini. Et puis, on vient de donner l'ultimatum à tous ceux qui possèdent des armes illégalement de les déposer avant mars et avril. La plus grande offensive vient de commencer tout de suite. Des avions de combat, des drones, des blindés, des troupes terrestres sont tous en alerte dans toutes les localités au nord, au centre et partout au Mali. La même chose se déroule au Burkina Faso. L'objectif final est de finir une fois de plus et de finir avec les terroristes. Vraiment. Donc aujourd'hui, il y a des cris. Aujourd'hui, il y a des négociations que les terroristes veulent entamer avec les deux États-là, mais c'est déjà trop tard. Les otages libérés, c'est à travers les otages qu'on fournit des armes et beaucoup d'argent aux terroristes. Mais au Bédi Bana, terminé, c'est fini. La plus bonne nouvelle est que le président Ibrahim Traoré vient de suspendre France 24. Ça, c'est une très bonne nouvelle. Pourquoi le président Ibrahim Traoré a suspendu France 24? Parce que France 24 veut qu'à terroriste Niamoro des interviews au café. Je vais montrer toutes les preuves. La deuxième bonne nouvelle est que plus de 60 terroristes viennent d'être arrêtés. Vivants. Je vais vous montrer les images aussi. Donc, au terrorisme, il y a un autre complot français. Moins de 24 heures de suspension de France 24. Il y a un autre journal là. Le Monde qui vient d'accuser l'armée burkinabé de commettre des exactions contre les civils. Quand on tue les terroristes, on dit que c'est des civils. Les 60 terroristes qui viennent d'être arrêtés là, Francis de Beka-Botrou, comme France 24 est fermé, au même moment, il y a un autre journal français qui est sorti accuser l'armée burkinabé. Mais rien ne va arrêter l'armée burkinabé et l'armée malienne. Pour l'association, la communauté des vautours, et remercie le président maréchal Assimi et le président général Ibrahim Traoré, vraiment, de les avoir sauvés. Les vautours avaient trop faim. Aujourd'hui, les vautours disent que vraiment, ils mangent la viande fraîche. Ils sont très contents. Les vautours sont contents. Les motos là, vraiment, terroristes et motos haramou, de coûter les motos sans faiblesse, c'est terminé. Terroristes et coûter les motos sans faiblesse, et Burkina Faso, comme France 24 interdit là. Oma teme ali R Sabaka, France journal were fana bora tuguni ko Le Monde, ka galon tike ka noro Burkina Faso la, ko Burkina Faso be ka exaction ke. Parce que nyaba la, Burkina be ka gagner terroristes contre la vie. La même chose au Mali. Et puis bonne nouvelle, dumamba mfana be ko fo obela jelenge na Malien obodo. Et flaw ka milisiw, ani dogono ka milisiw be tike di nyogoma. Ne ma fena ngo terroristes ko de bana blea. Flan dogono be kella o kuma bana pew. Ambe Segu Boli fo. Segu Boli. Amba fo. Aywa, ambe Youssouf Toloba. Nale dana amasagu nyamoko bayi. Amba le fana fo. U bew tege di nyogoma. Segu Boli retara. Dogono ka kan kona. Dana amasagu muka kan kona na.
u ni fulaw ni dɔgɔnɔw k'u bɛɛ b'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko ka terroriste de kɛlɛ. Terroriste kɛra Maraka ye o, terroriste kɛra Maninga ye o, terroriste kɛra Jɔgɔrɔmɛ ye o, terroriste kɛra Mianga ye o, k'u b'a bɛɛ éliminer. An b'a ɲini Asimi fɛ aw ka Segu Boli ni Yusuf Toloba a k'u dɛmɛ ni initiative in na. Hali siya wɛrɛ bɛ fara kan a kana kɛ dɔrɔn ko dɔgɔnɔ ni fila k'a fɔ dɔrɔn ko milice contre les terroristes. Segu Boli ani Yusuf Toloba a y'u dɛmɛ ni moyens ye. An b'a ɲini président Asimi fɛ ka Segu Boli ni Yusuf Toloba k'u dɛmɛ ni moyens ye. Baara in bɛ se ka ɲɛ u bolo cogoya min na. Mali jeliw, les griots du Mali, Mali dɔnkɛlaw, les chanteurs, les griots. An b'a deli aw fɛ Ala kama aw k'aw pɛrɛ. A ka cɛfarin fɔli daminɛ président Asimi kun. A ka cɛfarin fɔli daminɛ Burkina président kun. Vraiment bɛɛ ka to an ka armée kɔfɛ. Mali libération kun fɔra o de daminɛlen filɛ. Awa Asimi ko ale tɛ jɔ bilen dɛ. Ko nin y'ale wulilen de k'ale Asimi ka fusée de 400 km à l'heure la. Iriso ka président Poutine ko Asimi ta i tɔ la an b'i kɔ. Iriso ko Asimi kana jɔ bilen dɛ k'ale la an b'i kɔ. Iriso ko Asimi kana jɔ bilen dɛ k'ale bɛ yen. Iriso ka bateau baden de filɛ Conakry. Ko Asimi ni mago bɛ fɛn fɛn an b'a d'i ma. Algérie bɛ WG la. Mais bi an bɛ colonel Mamadi Doumbouya fo. Que Dieu bénisse la Guinée-Conakry. Je répète encore. Que Dieu bénisse le colonel Mamadi Doumbouya. Vous n'êtes plus colonel, vous êtes général Mamadi Doumbouya. Ni a ye bi, Mali bɛ ka conteneur baw sɔrɔ bi, a bɛ ka tɛmɛ lajinɛ de fɛ. Malien dɔw bɛ ka bɔ, a ye colonel, wallahi a ye lajinɛkaw fo. Que Dieu bénisse toute la Guinée-Conakry. Vraiment, que Dieu bénisse la Guinée. Que Dieu bénisse le général Mamadi Doumbouya. Vraiment, avec un Mali qu'on a voulu, avec un frère. Ils sont un bateau badé de fleurs. C'est-à-dire, Conakry, corps de falen, Conakry, porwa. Aïe, non, ali takamarote, kachaya. Abe, marfani. Burkina Faso ka avion de temps sur ça. Avion me Mali bolobi. Mali ka avion wɛrɛw nalen bɛ a ka ca avion de mɔgɔ wɛrɛ tuguni. Donc an tɛna kuma blindéw bɛ char combat bɛ kana. Char combat dernière génération BMPT. Mun ɲɔgɔn tɛ Afrique bɛɛ bolo o bɛɛ sɔrɔla bi. Awa ni ye baara daminɛlen de dɛ. Terroristes c'est fini pour vous. Ima ye ko terroristes taara ko bɛ tugu reposer dɔrɔn bombe taara jig'u kan. Fo bɛ boli, fo bɛ couler. Temps t'u bolo sinɔgɔ t'u bolo. Terroristes yɛrɛ tigɛra, u tigɛra moto la bilen. U bɛ sen tigɛ de la san. Sen ka teli terroristes bolo bi ka tɛmɛ hali moto kan. An bɛna image bɔ ka yira aw la. La détermination du Mali, du Burkina Faso et du Niger. Awa Niger sɔrɔsiw fana ko k'u bɛ Mali kɔ dɛ. Niger sɔrɔsiw ko ni terroristes donna Niger ko Asimi ka t'u bunten foyi. O man di Faransi ye dɛ. Mais Niger sɔrɔsiw a n'u ka président tɛ kan kelen kan. Parce que caman b'a fɔ non Niger sɔrɔsiw ni caman ye kalan kɛ Kati de koyi. Caman t'o kalama n b'o fana fɔ a ɲɛna. Problème tɛ sɔrɔsiw ni ɲɔgɔn cɛ koyi. Hali Côte d'Ivoire sɔrɔsi ninnu tɛ Mali sɔrɔsiw kɛlɛ. N bɛ ka cɛ sɔrɔsi ninnu bɛ tiɲɛ dɔn. Mais ɲɛmɔgɔ minnu bɛ président minnu bɛ yen nɔ olu de ka politique bɛ parce que sɔrɔsi ninnu filɛ u bɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ. Sɔrɔsi ninnu bɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ. Niger sɔrɔsi ni caman ye kalan kɛ Kati kan in kɔnɔ. Kati kan kelen kelen na u caman ye kalan kɛ yen. U bɛ ɲɔgɔn dɔn. Maintenant dans le détail dɔw la. Niger sɔrɔsiw ko Asimi yɔrɔ yɔrɔ i ja taga buntenni kɛ Niger. O la to taayɔrɔ t'u la bilen. N'u bolila ka taa Niger, n'u bolila ka taga fɛngɛ, comment on appelle là, Burkina Faso, capitaine bu fɛngɛ général Ibrahim Traoré b'u bunte. N'u taara Niger, boli bɛ tigɛ ka to kama awa taayɔrɔ de t'u la wa ni terroriste ko de bantɔla ye pewu. Maliyɛnw, i ma Faransi ye kule la ko exaction. An b'a fɔ ko exaction, aw ko ko désexaction de. Faransi bi pan k'i jɔ ko exaction. A y'a lajɛ, a ye ni photo lajɛ. Faransi policiw bɛ ka muso maltraité ta. Aw ma deli ka ni image ye dɛ. Ni ye Faransi policiw de a sen de filɛ ka muso bugɔ. A y'a lajɛ. Aw ni Ala cɛ. Ni ye Faransi policiw de manifestant muso jɔlen bɛ a bɛ ka sen fili ka taga muso a yɛrɛ ɲɛ b'a la de. N tɛ fɛ ka kuma dɔ fɔ. A yɛrɛ ɲɛ b'a la de. Bon nin bɛ ka kɛ Faransi de. Nin bɛ ka kɛ Faransi de. Ni nin mun kɛra Mali la san b'a sɔrɔ TV5 ni France 24 y'a bɛɛ fɔ. O bɛ ka Faransi-kadenw bugɔ. Macron ye dictateur raciste de. Voilà la vérité. Ala tɛ sinɔgɔ Segu k'aw ka dɔw minɛ na. Donc Maliyɛnw an bɛna don offensive yɛrɛ détail kɔnɔna na. Maliyɛnw bɛɛ ka wuli ka tugu an ka armée kɔ an ka duwawu kɛ an ka sɔrɔsiw ye an ka duwawu kɛ président Asimi ye. Asimi bɔra k'i kale ko terroriste kɛlɛ k'a bɛ fɛɛrɛ sigi a la. Président Ibrahim Traoré bɔra k'i kale ko terroriste kɛlɛ ko nin y'a bannen de pewu ko c'est terminé. Maliyɛnw bi ye mardi 28 mars 2023 aw ni ne o yɛrɛ tɛ mɔgɔ ye président Asimi ka cikan mun bila. Aw ni an ka jɛ an k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Bonne nouvelle de bɛ awa nin ye terroriste ka ko de bannen. Et l'heure de la victoire vient de sonner. Maliyɛnw aw ni ne o yɛrɛ tɛ min yɛrɛ commentaire mun kɛ aw ni ne ka jɛ k'o yɔrɔ lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Le Mali a un lien
stratégique avec le Burkina Faso. Les 10 liens est soutenu par un grand pays, la Fédération de Russie, une puissance très fidèle dans sa coopération et en matière d'aide morale et stratégique. Elle ne laisse jamais ses amis au banc de la société mondiale. Cet appui commun est une force qui permettra aux deux pays de venir à bout du terrorisme. Bamako-Ouaga, main dans la main, le terrorisme sera bientôt anéanti. Vos armes illégales seront comme des pétards mouillés dans cette partie du Sahel. Avec l'expérience des fantassins, la détermination des forces spéciales et le QRF, en plus de l'appui de l'artillerie, le tout sous la surveillance aérienne, les populations diront bientôt ouf. Aux terroristes en débandade, l'heure est opportune de venir déposer les armes, revenir sur la pointe des pieds et bénéficier de la grâce malienne. La progression n'est plus possible. Les terroristes sont pris en sandwich par la puissance de feu terrestre et aérien. Plus d'échappatoire en brousse, car comme les étoiles, les drones veillent, les super Tucano et autres se donnent à cœur joie cette mission de nettoyage et de neutralisation dans le plus grand respect des principes de droits de l'homme. Alors, rejoignez-nous et abandonnez vos projets funestes qui vident nos familles. Ce dernier avertissement prend fin en mars. Les chefs d'état-major généraux des deux pays ont pour mandat, d'ici à la prochaine saison pluviale, de permettre aux paysans de cultiver en toute sécurité. Une nouvelle pas du tout bonne pour les GAT, combattants illégaux. Je veux dire ceux qui terrorisent les paisibles citoyens. Fils du pays, abandonnez vos armes illégalement tenues. La nouvelle situation est effrayante. Car comme on le dit dans le jargon militaire, un chef, une mission, des moyens. Les chefs sont là, les moyens sont là à hauteur de souhait des deux côtés et la mission sans coup férir va atteindre son summum. Des deux côtés et la mission sans coup férir va atteindre son summum. Et bien évidemment dans le respect total des droits humains. La paix ne se refuse pas, surtout quand la victoire est incertaine. Abela jeli ni mesano de. Ah, chete janjon do ni ma barake. Abela jeli ni mesande, on dit bravo au président Assimi, bravo au président Ibrahim Traoré. C'est terminé. Ne teruso ka ko de bani. Ko Assimi yi kale, ko Ibrahim Traoré yi kale. Ko yani samia ka se ko bebe seneke ko ni ala sonama. Teruso ko ni uka ko banindi. Burkina ya ka dugu chama récupéré bi. Burkina Nord Atlantique be récupéré la bi. Mali Nord Atlantique be ka récupéré bi. U bu fla kale kale du. Dugu teto mogo shibolo plende, mogo niye marfata. Kibe manamana ko ke, ko c'est terminé. Ko ni a banindi, ko c'est fini. On dit bravo au président Assimi, bravo au président Ibrahim Traoré. L'ère de la victoire vient de sonner. Katla ka fo onyana tukuni. Le Burkina vient ka fo onyana. Ko Burkina kelen ka France 24 interdit ou fait. Mouna Burkina et France 24 interdit. Ko France 24 de Bora ka interview ke terroriste nyamogo ba do kun terroriste munu be ka Malien faga ka Burkina be faga ka Nigérien faga Francis sera ko don tro jume ko yoro nyini ka taka micro do mo ka kuma ka Francis Jabi capitaine Ibrahim Traoré général Ibrahim Traoré je m'excuse il n'est plus capitaine il est général Ibrahim Traoré wula ko France 24 kateke et Burkina Blé Malien o kele o ma ben Francis journal wera fana bora ka galon tege ko Burkina surasu donc on te fait donc ça c'est les racistes ça c'est d'être raciste contre le peuple africain donc nous on te terroriste donc na ye mun faga olu ba fo ko te terroriste nous de mun faga o de terroriste aya la je France 24 beka kuma terroriste nyamogo kun angala je qui fait office de preuve on écoute alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. أما بعد فهذه أجوبة على ما تفضلتم. ne terroriste nyamogo badi abeka kuma France ama France 24 mogo yo kumbe kuma la doro u sorla ka micro dama kuma na
ne France 24 mɔgɔ de tantɔ u bɛ ka terroriste ɲɛmɔgɔ ne terroriste ɲɛmɔgɔba de ka kuma an ka taga a ka finiw la kunna Atmi mun bɛ k'an faga dɛ France de y'o yɔrɔ ɲini ka mun olu ka radaru ma se k'o yɔrɔ ɲini k'o bɔ yen mais olu bɛ se k'o yɔrɔ ye o ka kuma mais olu tɛ se ka bombe ye bombe bɛ se ka togo ɲini k'o faga o tɛ namara olu hakili la k'an ye lagalakatɔ de ya olu hakili la k'an ye tubabu jɔn de ya den ɲumanw bɛ yen bi dɛ Maréchal Assimi, général Ibrahim Traoré. Voilà pourquoi les Burkina you suspend. Burkina kelen ko suspend. Ou ka journal de ko Le Monde. Le Monde de bora ka galon tigɛ ka nɔrɔ Burkina la ko Burkina be katara. Après la suspension de France 24, moins de 24 heures, un autre journal de la France vient de diffuser une fausse information accusant l'armée burkinabé de commettre des exactions contre les civils. C'est faux et archi faux. Maliens, meno secret boko ira ola. Burkina bora ka mogo jugu bunten de ko mine o minele fla video fla mena video ira aula Burkina bora ka terroristu bunten ku ka moto u ka fɛn bu bolo ka bɛɛ bosi Burkina yɛrɛ y'a filmer ka ira bɛɛ la mena o fana o video bɔ ko ira aula a filɛ ni voilà ne terroristu de minele Burkina bɛ bolo an y'a terroristu de buntene filɛ tantɔ donc nin video mun ira la dɛ ni ne ma ben Franci ma donc olu b'an faga Franci tɛ kuma dɛ mais n'an ye terroriste faga dɔrɔn Franci bɛ bɔ k'olu défend donc n tɛ fɛ ka image bɛɛ yira image ninnu c'est pas trop joli parce que cɛw ye terroriste faga de koyi u ye dɔw fana ɲɛnama fana minɛ terroriste dɔw ɲɛnama minɛ o ɲɛnama dɔw minɛlen o fana video b'a la donc an b'o yɔrɔnin an b'o bɔ video na k'o yira u la terroriste minɛlen ɲɛnama yɛrɛ an ɲɛ t'u la ni y'u ka minɛnw di terroriste minɛ an ɲɛ t'u ka moto la terroriste ka moto de ne m'a f'i ɲɛna ko terroriste ye moto haramu u ye moto haramu Burkina armée de filɛ ka terroriste ka moto minɛ ta an ɲɛ tɛ moto ninnu na ni ye terroriste ka moto di sanili u ye moto haramu k'u tɛ yɛlɛ moto sanfɛ bilen parce que n'u yɛlɛla moto sanfɛ dɔrɔn drone b'u ye u bɛ tagama bɛ nin ka terroriste faga bi kɔngɔ bɛ nin k'u faga bi an ɲɛ t'u ka minɛnw na nin u ka mɔgɔ caman fana minɛna donc ni ne ma bɛn Franci ma ni terroriste fagara dɔrɔn bɛ digi Franci la parce que ni terroriste fagara dɔrɔn mago tɛ kɛ olu ka sɔrɔsiw la bilen on dit bravo au président Ibrahim Traoré bravo au Burkina Faso bravo au Mali donc baara de banna ko n ka dugawu yɛrɛ an ka tɛ dugawu n'an ka dugawu masa yɛrɛ photo yira u la dɛ an ka tɛ dugawu photo la dugawu yɛrɛ o photo ta ka ci Assimi ma an ma dugawu ye voilà an ka tɛ dugawu photo la nin dugawu fasalen filɛ nin a yɔrɔ la a tɔlɔlenba filɛ a yɔrɔ la a filɛ koyi dugawu bɛ nɔ fo dugawu bɛ nungu sisan dugawu ye lettre ci dugawu ko k'olu bɛ ka dumuni kɛ sisan ko tiɲɛna ko kɔngɔ tɛ k'olu minɛ bi ko Sadio Kamara ni ce ko Burkina sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ni ce donc o de don ko Ibrahim Traoré ni ce ko Assimi ni ce koyi donc u ye foli bila ko ka dugawu b'a ɲɛ fana donc maliyɛnw o y'o yɔrɔ ye k'o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen la ka fɔ France 24 fɛnɛ u ka journal dɔ bɛ ko Le Monde o de galon tigɛ ka nɔrɔ Burkina la ko Burkina bɛ ka taga civiliw faga galon de don c'est faux et archi faux donc sisan an bɛna don video yɔrɔ jumɛn na sisan nɔ k'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna Mali sɔrɔsiw Burkina sɔrɔsiw u bɛ ka bonne nouvelle fana bɛ yen nɔ sisan nɔ ko an balima dɔgɔnɔw an'an balima filaw ko olu ka kɛlɛkɛdenw bɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bi ko ka terroriste kɛlɛ sisan ko ayiwa jatigɛ kelen de bɛ terroriste ka complice la bi parce que irisiw filɛ nin ye négociation t'olu fɛ yen awa terroriste dɔgɔmani terroriste belebeleba tɛ yen nɔ irisiw ko mɔgɔ ni marifa b'i bolo n'i tɛ ka baara kɛ gouvernement ye i tɛ gouvernement ka sɔrɔsi ye i kan ka marifa da di awa Poutine ni Assimi ani Ibrahim Traoré bɛɛ tɛgɛ dilen bɛ ɲɔgɔn ma bi mɔgɔ ni marifa b'i bolo marifa da dɛ awa irisiw ye mun kɛ Syrie an b'o prévu yira u la bien mardi 28 mars 2023 aw n'an ka irisiw ka technique lajɛ. C'était quoi ce bruit? Écoute, moi je ne fais pas de télé-réalité. Tu as dû me confondre avec quelqu'un d'autre, ok? Tu as compris ce que je voulais dire? Je ne suis pas ton acteur, j'ai un travail à faire ici. Pas commode, le général. Que la définition de terroriste en russe n'est pas très nuancée. C'est ce que nous confirme le général Konashenkov. Pour lui, Daesh et tous les autres opposants à Bachar el-Assad, c'est la même chose. Oui, qui sont les terroristes dont vous parlez? Vous savez, nous ne raisonnons pas comme vous. Notre travail, ce n'est pas de hiérarchiser les terroristes, désigner les bons et les méchants terroristes, les petits ou les grands. Avec les terroristes, il n'y a pas à tergiverser. C'est un général russe. Hey! Aïe! O y'a fɔ dɛ ko marifa bɛ fɛn fɛn bolo k'a y'a da dɛ Mali kɔnɔ Burkina k'a ye marifa da
awa uga bateau baden filɛ nin ye fɛngɛ lajinɛ u bɛ ka Mali dɛmɛ cogo bɛ ka Mali dɛmɛ ten awa ni mun bɛ marifa da i ka marifa da mɔgɔ si tɛ n'i bɛ marifa bila i bɛ marifa bila soit i ye armée malienne ou bien armée burkinabé ye awa c'est terminé koyi awa nin de y'a to tubabuw sirannen bɛ négociation tɛ foyi tɛ e bɛ marifa da seul l'État a droit à l'armée. Il n'y a pas des armées. Armée flânée, armée ça va te que jamana si kabli. C'est terminé. Mali a daka chinois, Assimi Clara kabara là. Donc, Poutine n'est ordre de Assimi Makaka Takatola, Kalibako. A bara banako Mali a daka chinois. Assimi ni tchekoi. Donc, il y a folie bla. Pourquoi doit ou nyefana? Donc, Mali aurait qu'on faut qu'on nyafa bela jere ka fo. France 24 fene. Ou ka zuno dobe ko le monde o de galon tike ka nora Burkina la ko Burkina be ka taka civil ou fakan galon de do c'est faux et archi faux. Donc si ça amena do vidéo oro jumena sanno ka nyefo bela jele ngena Mali surasu Burkina surasu ou be ka awa bonne nouvelle fera be no sanno ko ambalma dogono anam balma flaw ko olu ka keleke dombe ki teke di nyoko mabi ko ka terroristu kele si ça ko flani dogono be kele la ko bana Mali ko la peu ame segu boli fo ka et Youssouf Toloba fo dana amasabu nyamogoba vraiment et seguboli tagara flauka yorola ka taga a yirula kambe kele ambe seguboli fa ama ngini président Assimi fait au cours de bien mardi 28 mars 2023 ama ngini Mali autorité de transition mo fait ay seguboli ni Youssouf Toloba ay moyen douma aka ke milici fana be mo deme milici be dien armée belade ah irisu ga milicité ko Wagner ngobe do aga na bege surasi ko doro de nunu fana ba o deme de ay groupe armé do be munu man fait ayu de kana ke sia kodi agara ke tro dogon peul aga ke tro les milices aga ke tro ko les milices armées ou kana dogono fala ou kana fala ne fana bo conseil di Segu Bolima ani Youssouf Tolobama ou ka sia be do la vraiment sia fen be mokti nous be fait ka mo deme ou ko deme on les appelle les réservistes tôt ou tard olu be se ka do armée là il n'a pas VDP be Burkina Tchokona donc président Simama Delife ka nous encadrer a photo flene Youssouf Toloba ani Segu Boli ou tagara vraiment ou yo nyonye mununke a vidéo frère mena vidéo ira bela jelena ambu fo vraiment ambu fo ko ambu ou encourager on les cite balima ou nouvelle duman pas do fana be non bi mardi 28 mars 2023 ko flaw ni dogono ou be tege de nyogo masano ko ka terroriste kele ou be ka patru ke nyogo fe hakina tay bora Segu Boli ani Youssouf Toloba ou tege de nyogo ma flaw yere ka et quelques tchado be banyakarabi ou be dana amasagu moko ka kangono ambe Segu Boli ni Youssouf Toloma mufo ama ngini président Assimi fait ou ga demedi nunu mani atunata nyimandi donc ay rofle mo flaw ni dogono yo fakini bakini ou la nyogon fait ou mona nyogon fait wamba ni ala fe fana ou sa nyogon fait munde nanu kele un nyogon che mun nani farali un nyogon che terusien na nai yani terusien ga damne flaw ni dogono be kili nya fuye fana ngambe moyen na ye moyen soro fana ou be patrouille mixi ke nyogon fait ni dogono ni flaw ye patrouille mixi ke nyogon fait nantara dogono dula dogono tina sira ka fuko flaw nanu kama parce que dogono banchela nantara fla dugu fana flaw fana tina sira ka fuko dogono nana parce que flaw be dogono chela bo an yi fakile bakile problème wi kaira jiebela kaira national international la flaw ni dogono be fakile bakile parce que dana masabu président flaw ga base kono bi ni shago kelele kumbi ateseka na anga base la wane fana mana boya nebita uga base la meta fotolo baye ni shago kelele be ne flade nteseka ta tolo banunga base la anti shago kelela ambe terus kelele la wani bi bora la an kunya fo an yan tege di ɲɔgɔn ma an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa an bɛna o baara lawaleya moyen b'an bolo k'an yɛrɛ défend mais moyen t'an bolo ka kɛlɛ kɛ an b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka moyen d'an ma an ka se ka jihadisɛnw kɛlɛ parce que solution t'a la jihadisu na ni tɔɔrɔ ye fo k'an ka jihadisu kɛlɛ o ye kelen ye filanan ala bɛ Mali fɛ Mali ye jamana barikama de wallahi ma kan ye jamana barakama i b'a sɔrɔ siyago kɛlɛ de b'a ɲɔgɔn cɛ ni dɔgɔnɔ ye fula ye dugu kɔnɔ a b'a kɛlɛ n'a ye kungo kɔnɔ a b'a kɛlɛ fula fana mana dɔgɔnɔ ye kungo kɔnɔ a b'a kɛlɛ a mana ye dugu kɔnɔ a b'a mɛ ala ye Mali ye jamana mun ye Mali ye jamana barakama ye ala m'o k'an ni ɲɔgɔn cɛ wa ala tɛn'o k'an ni ɲɔgɔn cɛ an y'a faamu manipulation foyi t'a to fulaw ni dɔgɔnɔw ka kɛlɛ wallahi kɛlɛ kelen de bɛ yen o ye terrorisme kɛlɛ ye wa n bɛ message mun lancer fuladenw fana ma siya bɛɛ bɛ jadisɛ la
mais ne balma flaw de ka chala ne o fo mo ba fo ko yi kongo flaw be jadisi fla be jadisi wa fla be tira ke jadisi parce que ne re fly ne ko fla be jadisi ça veut dire que ne fana jadisi fla be jadisi mais ne balma de ka chala parce que muna o manipuler la ku do la o negera ku do fena o te fe mun don voilà ne be mun fuye o ka bokun kono kana ni jadisi islamate ni terroriste islamate an islamaya mun sɔrɔ an fana baw la o de islamaya ye jamana y'an bɛɛ ka jamana de u ka na u ka bɔ kungo kɔnɔ u ka na an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka jamana jɔ u ka lajɛ an fɛ. donc balima kuma banna pewu Sékou Boli ye kuma bɛɛ fɔ ka ban pewu que Dieu bénisse le Mali vraiment yan'an ka bɔ vidéo la an ka sherifu n'o ye Shérif Cheikh Tiame Aidara ye kabako fura tigi kɔnɔdimi b'i la forodimi b'i la ɛrɛndimi b'i la diabète b'i la n'i ye Shérif Cheikh Tiame Aidara ka kabako fura ta i ka bana pewu a ka numéro 78 78 03 03 an bɛ Mali karamɔgɔba bɛɛ fo Buye Aidara a Sherifu Sarafa Debi Nyoro ala k'i mɛn kɔrɔ an ka dugawu b'i ye i ka dugawu don président Assimi ye Ousmane Seri Marane Aidara an ka bonya b'i ye ala ka barika don i la ani Mayin Ouattara ani Imam Koita ani Mali karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen Mali chrétien ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen Mali somaw Mali donsow ani Mali comme on appelle la Moriou ani Mali mɔgɔba bɛɛ lajɛlen ladalatigi bɛɛ lajɛlen an ka dugawu ba bɛɛ lajɛlen ala k'o mɛn kɔrɔ ala k'an bɛn ala ka to an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka président Assimi dɛmɛ Mali libération ko kuma min fɔra o baara de daminɛlen filɛ Mali jeliw k'u préparer Mali naraw Mali dɔnkilidala bɛɛ k'i préparer janjɔn ka fɔ président Assimi kun ala kana mɛn an ka bonya b'aw bɛɛ lajɛlen ye que Dieu bénisse le Mali que Dieu bénisse le Burkina Faso que Dieu bénisse le Niger que Dieu bénisse toute l'Afrique o de kun do maliyɛnw a kan bɛn